ko mali ka di dɛ ba kari kɛ ala ka jalibi ni minnu ko k'a mande ni taayɔrɔ wɛrɛ b'i bolo a dɔ la ayiwa n'o tɛ anw kɔni fɛ hali n'a ma di kɔni anw bi yan janagoya anw kɔni bi yan a banna awɔ ala k'an kunnaja amin ala ka sababu ɲuman d'an ma moro ala k'an sɔn amin k'an sɔn b'a ka a yɛrɛ inshallah ale min ye an bɛ juma la kosɛbɛ an ka maa caman bɛ yen olu kɛn bɛ k'u labɛn jate ni ka taa i ka dɔn an ka seli yɔrɔw la awɔ an ka bato kɛ yɔrɔw la jate n'u taara n'u ye duwawu kɛ ka bato kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ amin yarabi ala ka jamana in basigi amin moro an kana ɲinɛ jamana in kɔ n'i y'a mɛn Moribo n'i y'a mɛn Yusu n'i y'a mɛn parti politique n'i y'a mɛn renouveau moro a bɛ jamana dɔ de kɔnɔ wa a bɛ dugu dɔ de kɔnɔ a bɛ sigida dɔ la o kuma an kana ɲinɛ an ka jamana kɔ an kana ɲinɛ an ka duguw kɔ an kana ɲinɛ an ka sigidaw kɔ moro n'i ko k'i ɲɔgɔnna kumakɛla tɛ i b'a sɔrɔ maaw de bɛ yen minnu bɛ k'i ka lakana la sabati moro hali n'a gɛlɛyara u b'u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen la an b'an ka wolomasiri tabaw fo n'o y'an ka finitugu ye a fan o fan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni ciya k'u ni siɲɛna k'u ni yɛrɛ di faso ye moro a fɛn fɛn tora a bɛɛ lajɛlen ye sedusu ye yarabi ala ka hinɛ u la min y'o bɔra ka denbaya minnu to yen moro min ye an ka hakili to olu la an n'u ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ moro dɛmɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka k'u ye u tora fasoko de la o dɛmɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'o k'u ye o kuma bi nɛgɛw karafe a bɛ maa min bolo Vincent Togo don réalisation ale bɛ Sedina Umar Keyita bolo l'enfant de Keyita kuru ni Budofɔ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye difu la sa ne yɛrɛ dɔgɔkɛ bɛ yen n'o ye Zɛdi ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn dɔgɔkɛ don burankɛ don min ye ka dɔn Mamadu Zɛdi Tarawele k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Jamadugu kun b'o kɛ fa Kuyatɛ Awa Keyita moro awa baara taabolo ni Marindaw ka taa se Madu Tambura ma Elhaji Marikacɛn Daw Zakariu Fɔnba min ye ka dɔn Elhaji Papa Balo moro ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen ka dɔn fanga farali ɲɔgɔn kan o de bɛna ni kunnafoni ye o kuma k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an min ka kɛnɛ Moribo Sanogo furumuso gorobinɛba in Moribo Sanogo ka Ami est-ce que a b'a mɛn est-ce que cɛ nin b'a mɛn a b'a tugu de a b'a mɛn yan awɔ n'a t'a fɛ k'a bɛɛ a b'a mɛn ça c'est très bien ça Moribo Sanogo ka gorobinɛba in Ami Gindo Sanogo Yusu kɔni ne ko a tulo b'a la a tulo b'a la cɛnin b'a mɛn yan awɔ alu biyagi tulo b'a la alu biyagi a tɛ di boli bi dɛ ça c'est très bien ça a bɛ Kati voilà a nana a banna ale bɛ ko di sisan a b'a fɛ ka mun fɔ mun b'a da a y'an kɔrɔkɛ da don a la bi ko passe ne ma téléphone na Karijige Kamara kɔni n ka taa ka ko daminɛ n'a ma mabɔw sen don a la a ɲɛna ko bɛ k'ale lafasaba dɔ ye a tɛ ko foyi daminɛ n'a ma mabɔ dɔ sen don o la Moro ka i ka Fati Inik Gise Inik kelen Fati Kaya kelen pe Madame Bamba ale don Sanafɔw ka nungelen fiyɛ kelen pe Sanafɔw ka Allemand drapeau kelen pe après elle c'est elle k'a Kaya Alijuma Kaya de don Alijuma Kaya de don ala ka hinɛ a la o don dɛ aw bɔra kɛ Alijuma Kaya awɔ e tun t'a dɔn wa anw y'an ka furusira taama kɛ anw b'a dɔn ala ka sɔn amin ya rabi ala ka kunnaja amin o kuma foli b'i bolo foli ni y'a di Yusu foli yɛrɛ banna ka fara ɲɔgɔn kan foli an b'o fara i tɛ in kan n'an ko an b'o foli kɛ an b'o ɲɛsin kanuba jamakulu ma faso kɔnɔ ani faso kɔ kan n'an y'olu ka foli kɛ an b'a fɔ k'u ka bisimila kunnafoni kɛnɛ kan min b'olu bɔ kunnasiri kɔnɔ o ye fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kuma ye anw kɔni kɛn bɛ k'olu sugandi o kana o na k'u garijɛgɛ ye ni ala ka jɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman an y'o kanu ala k'o nɔgɔya u ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛ k'a cari ala k'o nɔgɔya i k'a dɔn an ka suya kolatigi ni nɛgɛ sujurutigiw ye an y'o alaba min tɔgɔ tigɛ an da la Jabaru Wahidu bɛɛ sɔn masa an b'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn ka rasulu tanu k'a wale ɲuman dɔn k'a barikada anw masaw sarata an bolo foli ni tanu ni wale ɲuman dɔn kɔ an bɛ se min o ye ka dugawu k'u ye hali bisa ala k'u bolo kan siw jɛ an kɔrɔ ka fariganw basi ka jiri kɛ lafiyaw la foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ye kanuba jama an ko ten k'u ka
bisimila u bɛ bisimila kɛnɛ min kan kunnafoni kɛnɛ don n'an sigir'o kɛnɛ kan an bɛ don i k'a dɔn k'a fɔ alundaw n'a ka jamakulu fɛ indicateur de renouveau olu ye fasiri kɛbaaw ye an b'u fo ka foli kɛ renouveau imprime Madu Sogoba a n'a ka jamakulu an b'olu fo nin sanga in na ka foli kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn suya kolɛtigiw ka ɲɛmaaya sow ma k'i mɛlɛkɛni ani Bouakari Sakɔ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo o kumana k'u barikada Yusu ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ i k'a dɔn cɛsiri in wuli ka jɔ la i k'a dɔn groupe renouveau a bɛ se ka senataama kɛ cogo min na maa ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Daki ye Segukaw ka kamalenni Dramane Alu Kɔnɛ an ka foli b'a ye Segukaw ka kamalenni fana o tɛ ya o don i bɛ fɛ k'a b'o la bi ya ayi i jɔ i ta ye dɛ i bɛ to k'i cɛ ka bɔ n kɔrɔ ayi dɛ o man di n ye dɛ ayi ne bɛ ka siran nin ka sira t'a ta ɲɛ tata de ye gasi ka bon o dun ye ne den fana ye Ala ka barika don i la o fana ye ne den ye o ne sa ne n kɔni tɛna se ka siran den ye dɛ n kɔni b'a bonya Burama Jawara bɛ yen dɛ Burama Jawara c'est mon fils Izenson PDG ouais c'est mon fils Mori Jawara le grand-père de c'est mon grand frère. Le grand-père de? Le grand-père de quelqu'un, c'est mon grand frère. Mugoa. Voilà, merci. Yado. Anga Mori Jawara fo. Fo ya fo sanangoroba. Ala ka jala ka Moro kuna bune folo mbadi ma. Ni kunnafoni fɔlɔ di yan i k'a dɔn k'a fɔ ko Vincent ka fɛfɛla k'a la an ye o kumana min ye kunnafoni fɔlɔ ye n'i y'a di yan n b'a ta ni barika ye ni y'a ta ni barika ye indicateur de renouveau n bɛ se k'ale ta i kɔrɔ sabu n tɛna den dɔ k'a kɔsi n yɛrɛ ma Dirisa Cɛnɛ kɛ n bɛ ka kalimu ta ni ka nɔbila k'an ye Dirisa Cɛnɛ ale ye i k'a dɔn kumana fɛn min kan o bɛ i k'a dɔn polosilakaw olu ka i k'a dɔn taabolo dɔ kɔfɔ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔn de bɛ fɛ ka cɛkɔrɔba n'o ye i k'a dɔn Ala ma hinɛ Satigi Sidibe ko jɔn bɛ fɛ ka Satigi Sidibe ka i k'a dɔn dugukolo k'a ŋanamu a banna promotion 92 o ye minnu taara i k'a dɔn ta waati bɛnna 92 san ma n'o ye polosiw ye polisi national ko jɔn bɛ fɛ ka Ala ka hinɛ Satigi Sidibe k'a i k'a dɔn dugukolo ŋanamu n'a fɔ Usumani Sidibe n'o ye Satigi yɛrɛ denkɛ a ka fɔ la a ka ja k'olu ka cɛkɔrɔba a bɛ naɲa waati min na n'o ye sergent chef Ala ka hinɛ Satigi Sidibe la mars kalo tile 12 2000 san Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ k'a kɛra siraban kasara dɔ senfɛ Ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la o kumana min ye k'a dɔn ale karimɛkɛ dɔ bɛ yen o fana ye polosi ye o de ye kunnafoni da ale tulo kan k'a fɔ ko maa minnu i k'a bolo polosiya daminɛna 92 san n'o ye 92 ye i k'a dɔn k'a fɔ ko dugukolo diriw bɛɛ lajɛlen ma ko u ka sojɔ dugukolo k'a ka cɛkɔrɔba k'o ta bɛ a la o kumana k'u wulila ka taa i k'a dɔn o k'o ɲɛɲini o sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ min ma o ye Dugura kɔrɔ ye Batuwari kɔfɛ n'o ye i k'a dɔn baganfaga yɔrɔ min bɛ yen nɔ o kɔfɛla la Yusu i b'a ye k'u ka wuli ka jɔ u kɔni y'a sɛbɛkɔrɔkɛ Usumani Sidibe ka fɔ la a ko kumana k'u sera ka don i k'a dɔn dugukolo in tigiya la cɛkɔrɔba a tɔgɔ la dugukolo min kun bɛ yen olu ye i k'a dɔn k'a fɔ bolonɔbila kɛ ni ka plakiw k'olu turu i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na ko jɔn de bɛ fɛ ka n'o ŋanamu sabu o kɛra komayɛlɛma ye olu bolo bi Dirisa Cɛnɛ ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Usumani Sidibe ye Usumani ko k'ale balimamuso 2 de bɛ a bolo ka fara ale yɛrɛ kan o kumana min ye u ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Ala ka hinɛ Satigi Sidibe la ale kɔni promotion 92 maa dɔ don o kumana polisi national la ko min ye ale kanimakɛ ye k'o de ye kunnafoni da ale tulo kan k'a fɔ ko kumana ko polisi national maaw ko minnu ka baara daminɛna 92 waati k'u ka fara ɲɔgɔn kan kulu dɔ bɛ yen ko i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ ba don u ka taabolow la o kumana ko min ye i k'a dɔn ko o waati la a maa ɲɛmaa tun ye jɔn ye jɛkulu min n'o ye commission ye o de tun sigira ninnu maa ninnu fɛ o maa ɲɛmaa tun ye Bakari Tarawele ye Bakari Tarawele ale ye i k'a dɔn k'a fɔ u ye laɲini k'o fɛ ko kumana cɛkɔrɔba ka dugukolo min bɛ yen ni i k'a dɔn a dira polosiw ma ko cɛkɔrɔba ta bɛ min ko Bakari ko k'u kana ni sɛbɛn ye bugunatigɛ sɛbɛn k'u b'a lajɛ o kɛra 2019 san na Yusu i b'a ye ko Bakari Tarawele o waati min ale tun ye maa ɲɛmaa ye k'a taara Dugura kɔrɔ ni ka taa i k'a dɔn cɛkɔrɔba ka dugukolo jira u la k'a fɔ ko sɛbɛn ko k'olu bɛ sen na u bɛɛ bɛ ɲɛnabɔli sen kan min ye Usumani ka fɔ ye ko ni ale ka taama dɔ de nana bɛn o taama kun ye jumɛn ye ka taa lajɔli kalan kɛ lajɔli kalan min bɛ kɛnɛya o nabolo ko fɔ n'u k'o ma ko criminologie ani k'a dɔn diabétologie nutrition ale kun taara o lajɔli kalan kɛ ni k'a yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnya o kalan taabolo la Usumani Sidibe ko k'ale taara o kɛ Faransi jamana la ka bɛn ni nin waati in ye octobre kalo 2020 san
ale segine ko kana ikadro ko abina dugukolo ko nyenyini ale tara anyema da dugukolo inga wa plagi mi kumbe ko fana tunune do yusu o promotion 92 maamunu tunyeshine do nije kulu ko nyana boma ale la nyini ko lu fe ku kanye folika aye olu ko mana ku kata ko ka plambo kadama uye plambo kadalema ale plan la jama ka chokoroba to ye pla kono amoka yoro ye pla kono o kuma ko pla ko bi mimba ale bulo o de kara balana ko ale bulo dugukolo mi tumbe osnaka tunu plana o kuma yusu ko awati ko president mi kumbe kale na nasoro o fana te president yala no ma nyema yae association ma nyema kura ale wulla ga so ma ninga ko la hala nyefo ye ka jira ka fo ku kan ngo inde ke ko jelenye o ko nga kibaye ka fo ko oni isanche ko fo ko ni kuma bo anola fiu amanya mi go menye usman ye ayika do kiri dombala jedo tanuko mako isie ani commissaire de justice o mi no ye maître Mengoro Traoré o ayo bla ko nyenyini na Mengolo o endana gosi kala nyini ke ko kuna foni jonjo nduma ni ngoina haka ja mi nyi ka do ka fo Mengoro ka o dana gosi mi ngera de samru kalo claim ngane wolo vla ba fulani ngane vla sana ibai ka fo ko ako procureur mako sebe fle ni wa sebe kono ikado chokoroba to tala du kolo dun ko o babolo Mengoro Traoré aya jira ikado ka fo ko Salifu Kone ale de president kuraye mi mbe polosu ka promotion 92 o ma kuna ni wati na ulla kasi alema Salifu ya jira ka fo ko dugukolo ko jongo ala ko chokoroba to la dugukolo bi ale ko ndi tunu jogo do ala nga chokoroba to la dugukolo bi o ko sabo ko jekulo imbe sigit mami ma keme ani bi woro ni wolovla o le kumbe commission ngonala ko statiki siribe ala ka hinala ayre kumbo jekulo kono o kuma ko mi nyi ka do statiki ye ko anyi yoro kumbe dugukolo ina wa ulu dangane ndo ka fo ka tabala o ye ka do koneke ga kuma ye o ko mi nyi ka do ko dugukolo ku ya suma ni ga di mauma abifo mi ko ka morsele yusu asuma smale do ka di mauma o kuma ko be itasoro ko mi mbe ka do alaga hina statiki siribe ko nta ko fo ai wa ko mi nyi ka do ko nunu nye ko fe mi o ko eku ba nyenyini wa ale ba nyenyini fo ko ibolo da kiseka ya sa achenta ba obise ga bo ko nu ma chugo mina o usmani ko ni ko kulu ko ni chesri le do ko dunu kalata fu kata ni ko chinye dondo me ku tege da ka du gulo ka nota ku ta ko blade fo fini ga fo wa bo alaga hina statiki siribe la ko jo me fe ka statiki ka du gulo ngana mu sa chene ni aka no blase ba nya bo enikate de renouveau kono ka bido moro dugolo ko albi ala kai ko nyana boko maga chama lede angun ten do dugolo ko la de ni e guruta mi fe mi zoro apen la kika fle fi nyeda no ke million nga obisma bi 15 sur 20 ba fi nyana magatsega ko no te guruta kika fle fi nyeda ibisega mimbara Allah koso ne ta do an mo de mina sanjoli ulutna so sanfɛ sani de kɛ tarima e b'i ka tɛsi sanfɛla feere ne b'i ka tɔlema feere u b'o kɛ beton ye u b'a yɛlɛ o sanfɛ ainsi de suite tarima ba voilà mais ni min ka kasara sera min ma ti paye hein farajɛla bɛ ten qui perd paye ala ka nguna ja eni ka tɛ de nouveau an b'a leta ni aw ka do dingera gɛlɛya ba kan ka ba marala moro dugumɔgɔ olu de karala ɲɔgɔnna danga ani tɔnbala min ye aw ka do maa min n'o ntanyana la sa maa 13 maa 46 olu kɔni joginna nin kɛra tarata do janvier kalo tile 23 moro aw ka do min ye nin dugu fila ninnu dugu fila i ka do furu b'u ni ɲɔgɔn cɛ balimaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ moro n'a fɔra olu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ta fo ka taa kɛ ɲɔgɔn ba ye k'a bɛ maa dusu kasi a bɛ maa ka kalifa tɔɔrɔ moro nka sitanɛ n'a napuma don min ye aw ka dɔ tɔnbola aw ka dɔ min ye maa 22 olu kɔni olu joginna min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la maa 12 moro olu kɔni dara aw ka dɔ min ye dɔgɔtɔrɔso la n'o bɔra ye min ye aw ka dɔ maa 7 banyango olu kɔni tanyana moro aw ka dɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye daga olu ka fanfɛla na min ye maa 6 olu ndayana min ye maa bananen fana olu cayara moro aw ka dɔ nin ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ nafa ko ndenna wa hali bi maa dɔ bɛ olu kɔni tunnen don hali bi u ka ye dɛ
n'u ma ye an b'a communiquer kɛ han Banabata jugu Awɔ. u y'olu ta ka na faaba kɔnɔ n'o ye Bamakɔ ye Ala ka nɔgɔya k'u min ye. ye aw ka dɔ préfet ale ka dangan Ah. ani président du conseil de cercle de Kangaba Awɔ. ani an ka wolomasiri tabaw Ah. muru aw ka dɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni min kɛnɛ kan ye Ee. nin min filɛ nin ye muru nin kɛra aw ka dɔ kasara dan ye koyi A bɛ k'o ye koyi. min ye nin ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Ah. yɔrɔ dɔ de bɛ yen aw ka dɔ n'o kɛra aw yɔrɔ ye Mm. ni o ye dugukolo yɔrɔ ala y'a kɛ aw ka dɔ min ye dugukolo nafamafɛn dɔ o kɔni yera n'an b'o wele ko damanda sanubɔyɔrɔ Awɔ. min ye aw ka dɔ a waati Ah. i b'a ye k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen Aha. o dugu aw ka dɔ o kɔni aw min ye olu ye bɔli daminɛ n'olu ye sanu bɔli daminɛ min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la Awɔ. olu kɛlen ka sanu bɔli daminɛ Awɔ. n'o ye tɔnbala ye aw ka dɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofalen ninnu olu ta ye Aha. nka min ye aw ka dɔ tiɲɛ kalo kelen tɛmɛnen kɔ Awɔ. i b'a ye k'a fɔ aw dugutigilakaw olu y'a jira k'a fɔ Ah. min ye aw ka dɔ ko yɔrɔ min filɛ nin Awɔ. ni dama don ni sanu yera ye Ah. i ka dɔn k'olu ka fanfɛla ta don dɛ Ee. n'o ye aw ka dɔ danga ye Ahɔ. Moro Ah. u nana ka na kuma sama u ni ɲɔgɔn cɛ Ee. ka na ko da u ni ɲɔgɔn cɛ Awɔ. a ye n t'a to a to n t'a to Ee. a dabila n t'a dabila O man ɲi o. Moro de nana ka na bange aw ka dɔn min ye dugumɔgɔw Sama olu nege ka ta, kari nege ta. ɲɔgɔn na Aha. min ye maa dɔ bɛ yen Ah. n'o ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Birema Sogoba Awɔ. Birema Sogoba ale kɔni ye aw ka dɔn min ye dugu min bɛ yen Awɔ. n'o ye Nunga Aha. o maire ale ye téléphone ci o ma ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini A bɛ sɔrɔ o Nabila kɔni de y'a ye. fɛsɛfɛsɛ Aha. Nabi kɛ A bɛ sɔrɔ Nabila de ye. Nabila Sogoba Ɔhɔn. A bɛ sɔrɔ de. Nabila Sogoba Awɔ. min ye ale kɔni y'a ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ Ɔhɔ. ko dɔnbala kɔni y'a jira k'a fɔ Ah. ko nin kɔni ye olu ka yɔrɔ ye k'a jira k'a fɔ olu y'a labɔ olu ye baara daminɛ Awɔ. a bɛ kalo kelen bɔ o bɔlen kɔ danga Aha. olu kɔni y'a jira k'a fɔ yɔrɔ kofalen ye olu fana ta ye Ee. min ye aw ka dɔn maire min bɛ Awɔ. yen ni Nabila ye ni o ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na Awɔ. o kɔni y'a jira Awɔ. k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la Aha. yan'a ka ko ye a y'a jɔ fɔlɔ Ah. min ye ko ka ɲɛnabɔ an ka se ka bɛɛ ta di ma Awɔ. Moro a bɛɛ n'a ta Ah. min ye aw ka dɔn maa dɔ bɛ Eh. yen n'o ye daga an ka dɔ ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Awɔ. o kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛ yen k'ale kɔni b'o fa dɛrɛ. Moro menace de mort Ah, o o min man ɲi kɛra dɛ. aw ka dɔn wulikajɔ Ee, a o n'o man ɲi. kuma nana ka na caya I y'a ye. wulikajɔ cayalen sa Ah. Moro ninnu dugu fila u nana ka na kari ɲɔgɔn na Ah. o y'a sɔrɔ aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn aw min ye dugutigilakaw Ɔhɔ. se kɛra olu ma nka a bɛɛ n'a ta Ah. ko da ma sa cogo si la nka Sumaworo Moro ka fisa kan fɔla ye o. aa N bɛ kari fa kɔni tɛ kuma ɲuman ye. a banna Moro a laban Aha. ninnu dugumɔgɔw olu nana ka na kari ɲɔgɔn na A bɛ kɛ o. min ye aw karilen ɲɔgɔn na Aha. Moro su bɔra fa bɛɛ lajɛlen Est-ce que- fɛ min ye aw ka dɔn maa joginen bɔra fa bɛɛ lajɛlen I y'a fɛ ye, i y'a ye. n'o bɔra yen sa Ah. Moro aw ka dɔn bi min ye aw ka dɔn wolomasiri tabaw Awɔ. olu kɔni bɛ yen Ɔhɔ. renfort dɔw taara Ɔ. Moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa min bɛ Ah. yen n'o kumana n'o ye maire ye Maire. a ko hali bi ko dusumakasa bɛ yen dɛ Ala ka jisuma k'a fura ye. amina Ala rabi ka an lasigi bɛ b'u min ye. fɔ nin dugumɔgɔw ye Awɔ. tiɲɛ yɛrɛ la an ni maa jugu dɔw bɛ ɲɔgɔn na Ɔn. n'o ye banbanciw ye Ɔn. n'aw tilara ka na Ka aw taa kari yɛrɛ ɲɔgɔn na jɔ ye. nin ko la Aw yɛrɛ damaw bɛ ka ɲɔgɔn faatun. furu b'aw ni ɲɔgɔn cɛ balimaya b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ ŋunu ni ɲɔgɔn na Aw man ka to kuru dɔw. nafa b'o la wa A man ka to kuru dɔw ka don a ni ɲɔgɔn cɛ cogo si la sigi la. o de ye Ah. n y'ale ka fasira an y'a bɔ indicateur kɔnɔ Ko ko ni kurunin ka ɲi maa n'i sigi ɲɔgɔn cɛ ni kuma ni kuru Ni kuma kuma ni kuru ye dɛ. I y'a ye sa wa. a ma ɲi dɛ A kuma yɛrɛ de man ɲi. a banna Ɲama b'a la Ala kɔni y'anw ka baara bɛn a ma n'o tɛ ɲama bɛ kuma la dɛ. ɲama bɛ kuma la dɛ nin kuma in yɛrɛ ninnu fɔ man di de Ɔn. Ni sitan ne kulon kɛra a ko la dɔrɔn a bɛ kɛ balawu ye a tan. bɛ kɛ balawu ye E dɛ min m'a fa i ma ni min don ka n'a bɔ dɛ. a banna Yusu leku n b'ale ta. N'i bɛ leku ta i b'i da jɛngɛ. Sabu bolo kurun don. walayi bolokuru don dɛ Leku n'i y'ale ta i k'a dɔn k'a fɔ ko yala o ko politikimaaw kumakan ko yala k'a bɛ kala kari bilen wa k'a bɛ mun de ɲɛ bilen. a banna Tomi sigira ɲininkali Tomi. tobi Ko politikimaaw kumakan bɛ mun de ɲɛ bilen. foyi Farafinna kirimo i k'a dɔn nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye. Tiɲɛ. Kirimo a ka koronigi kɔnɔ. Kirimo y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn Mali de ye jamana ye. Jamana min ni i k'a dɔn politikitɔnw bɛ soni ka bɔ dugu kɔnɔ u bɛ dugu jukɔrɔ. U bɛ poyi ka bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ. Tiɲɛ. K'a caya fo k'a ɲɔkurun sɔɔri. Ɔ ko nka i b'a ye k'a fɔ ko minnu bɛ yen
iba ye k'a fɔ ko no kɔni ne o ka dɔ o sigira sen kan k'a fɔ ko parti politique yɛrɛ halala don ko diɲɛ dongo do ina politique tɔnkura mɛ diɲɛ dongo do tile bɔ n'a bin cɛ ina politique tɔnkura o dilanni ko kunkan ko kibaruya mɛ ayiwa ko min ye k'a dɔn a fɛɛrɛ tɔn yɛrɛ dɔw maa bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ maa tan kan a dɔw yɛrɛ y'a sigibaw an'u somɔgɔw ye dɔw yɛrɛ somɔgɔw t'u ka tɔn na Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi ko n'an ma farati ko fɛɛrɛ tɔn k'an bɛ sɔn ka taa 200 a n'a kunkan fɛn na walama 200 bɔ ɲɔgɔn ko ayi k'o tɛ gɛlɛya ko 281 de bɛ n y'a to ala ma jan tɛmɛna min bɛ ministère administration territoriale a bɛ min kalama 281 a fɔ a bɛɛ kelen bi n'i dama olu bɛɛ ɲɛmɔgɔ ko o ka jamana d'olu ma k'olu bɛ se k'o baara k'olu hakilina ka ɲi programme b'olu bolo munna tɛ programme ba kɛ kelen ye walasa jamana ka taa a n'o tɛ kiribo ko tɛ dɛ k'a ka ca 200 ye ko o kɔni bɛ anw fɛ yan k'o si tɛ gɛlɛman ye koyi ko fɛɛrɛ tɔn ninnu caya yɛrɛ tɛ gɛlɛman ye nka maa minnu ta don a n'a kɔnɔmaa ye maa siya jumɛnw ye ko maa jumɛnw de kɛn bɛ ka nin tɔn sigi k'o de y'a ko gɛlɛmayɔrɔ ye o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye k'a ka gɛlɛn dɛ fɛn min ye ko a parti politique caman bɛ yen n'o ye fɛɛrɛ tɔn caman ye k'a kɔni kɔnɔna falen don maaw la maa minnu yɛrɛ ka adamadenya tabiya o taabolo ɲuman siga bɛ a maa ɲɔgɔnw na ko sigana maa dama taalen don i kamaru ɲɔgɔn kan ko politique tɔn ko maaw ka danaya yɛrɛ fanba t'u kan jamanadenw ka danaya yɛrɛ talen don ka b'u kan nka olu de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ko politique tɔn fɛn min ye i k'a dɔn ko kabi jɛmu fanga nala anw fɛ yan o jɛmu fanga nalen i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn ni politique maa kelen ninnu olu de bɛ jɛmu fanga kabi a nana fɔ bi u bɛ mara la ni min tɛ ka kɛ n'o tɛ mara ɲɛmaayasow la o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye président de la république walama o kɛra ministre ye walama lasigiden député ka taa se i k'a dɔn jɔyɔrɔ wɛrɛw ma u y'olu fa haka ka ja jamana a cakɛdabaw k'olu fana maa ɲɛmaayaw b'u bolo jɔsen fɛn bɛɛ bɛ yen n'o ye jɔsen kologirin ani tunɔma ye ko ninnu de bɛ nin na kabi jɛmu fanga nana fɔ ka na se bi ma wa ko kabi u bɔ o yɔrɔ ninnu fana na a dama min ye faso jolikɛnɛ suuru k'o de ka ca min ye mago ɲɛ faso ye ka faso bila lajaba kɔnɔ fasodenw olu ta ka kɛ sen nɔ kunbere nɔ ye bin ka wuli i k'a dɔn k'a fɔ binna bilesini na guwan ko ninnu de y'o laso jamanadenw ma a ka ja k'i b'a ye k'a fɔ ko min fɛn minnu filɛ nin ye o kumana k'u bɛna n'i k'a dɔn kumamugu cɛɲiniw ye ka na ni ɲɛdamamu kumaniw ye k'anw ɲɛ ko ka yɛlɛ sanfɛ k'an kunjɛ minnu mɛnɛ k'an sigilen to takisɛ cɛ la k'u n'o donna an kan n'o ye sa i b'a ye k'a fɔ ko tuma bɛɛ i k'a dɔn fɔli sen kelen dɔn sen kelen o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko anw kɔni sigin bɛ i b'a dɔn u bɛ don an kan ni sigola ko minnu ye anw sigin bɛ k'o sigo makɔnɔ nka o ti kɛ abada u bɛ don an kan ni kan min ye o waleyali an bɛ sigi k'a kɔnɔ nka a tɛ waleya abada ko an bɛ san 30 bɔ ɲɔgɔn bɔ an bɛ nin tibi taaba de la i k'a dɔn politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja u b'u k'u yɛrɛ jufa kɔnɔnaw fɔ k'u ka nɛrɛ kɔrɔ ɲigi an kɔ kan ayiwa bɛ k'a dɔn sariya sɔsɔ ani tilenbaliya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ka dankari i k'a dɔn k'a fɔ sariya taabolo la ka faso suuru dingɛ kɔnɔ olu yɛrɛ ka wuli k'u jɔ tɛ faari ko min ye i k'a dɔn ni maa kofɔlen ninnu ye ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ an kan degun o degun b'an kan bi ani lajaba k'a bɛɛ bɔra ninnu na yurugu ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya ma kalansow datugulen ayiwa min ye k'a dɔn ka foroba cakɛdaw k'olu yɛlɛma ka kɛ jɔnforow ye ka cakɛda dɔw yɛrɛ k'olu sigi sen sabara kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra nin politiki maa kelenw de fɛ san 30 in munmɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko a caman bɛ yen ayiwa min ye i k'a dɔn ni président yɛrɛ n'a masurunyamaw tɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fanga sinamatɔnw ye o fanga sinamatɔn minnu bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko hali olu yɛrɛ ko danayaba t'olu kan ko danaya yɛrɛ tɛ fanga yɛrɛ i k'a dɔn o ka tɔn ka kuma taa sinamatɔ ma a ka ja k'u bɛɛ lajɛlen dun yera wolo bɛ k'o la yan nɔ jamanadenw fɛ ko jamanadenw ka i k'a dɔn danaya kisɛ kelen tɛ ninnu si kan ayiwa ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko fɛn min u yɛrɛw sɔnnen don ka danganiya k'a fɔ ko maa t'u kɔ maa t'u fɛ bi an bɛ don min na i ko bi kumana k'u bɛ jumɛn de kɛ sa u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ o kumana k'u y'a ye k'a fɔ maaw tigɛlen d'u la k'a fɔ k'u ka fanga u tɛ se k'a mara ni tiɲɛ ni jɛlenya ye ayiwa k'u bɛ i k'a dɔn mun de kɛ jamanadenw ka an fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ na i k'a dɔn fɛn minnu k'an ye o kumana k'u bɛ sɔrɔ ka an ɲɛkin ka kɛ i k'a dɔn sinamatɔnya fana kan an bɛɛ bɛ kɛ sina ye o kumana ko yanni i k'a dɔn an ka ɲɛ sɔrɔ ko la a tɔw de bɛ juguya ka taa fɛ ko u yɛrɛ nana ye k'a fɔ dɔnko banna danaya t'u kan i k'a dɔn maa ka tanga t'u kan u
bolila ka t'u kalifa jona k'u bɛɛ lajɛlen taar'u biri imamba kɔfɛ n'o ye Mahamudu Diko ye k'o k'u ka kɛlɛ cɛfarin ye a waati kɛlɛ ɲɛminɛ bere k'ale y'o ta sabu ale kumakan batolen no ni politikimaw kumakan ye jamanadenw fɛ bi o kumana k'ale kɛra k'a dɔn kɛlɛ cɛba ye fɛn min ye fangakɔrɔ ye ka wuli k'u kɔ disi da la ka taabolo juguya kama ka dankari o la ko ni politikimaw dama kun don k'u kun tɛ ɲɛ sɔrɔ ko la koyi nka u ye min bila u ɲɛ n'o ye Mahamudu Diko ye imam min ale kumakan kun bonyanen don maaw fɛ ko n'ale kumana maaw bɛ i k'a dɔn waati diw yɛrɛ ma k'o lamɛn ka tila ka i k'a dɔn hakili jagabɔ o kan ko nka ko ni politikimaa kumana wa télévision do wo radio do wo sɛbɛnnikɛ sɛbɛnfura do wo ko fiɲɛkolon cilen ko maaw t'a don jatela hali dɔɔni k'o de y'a to o kumana u ye Diko kɛ kumasentigi ye k'ale bila u ni jama cɛ i k'a dɔn jama ka sɔrɔ ka tugu kɔ ko n'o tɛ ko n'u yɛrɛ kumakan bɔra wa ko maaw yɛrɛ bɛ se ka wuli ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ko sabu jate tɛ a kan o kumana ko o lahala ko maaw y'a ye k'a fɔ ninnu ye taɲininaw de ye waati i k'a dɔn u b'o de lajɛ ka boli ka t'u biri i k'a dɔn ko dibila walama ka taa don suma la k'o bɛɛ de jate yira jamanadenw fɛ k'u bɛ na ni kumakan fɛn fɛn ka ɲɛsin an ma k'o ye politiki kumakan ye k'a falen don nkalon damantan de la ko bɔ kɛra o nkalonbatigɛw fana kalama a ye i k'a dɔn jamanadenw ɲugun politiki ni politikimaw la fɛn min ye i k'a dɔn k'o de la sa olu ko politikimaw kumakan k'a bɛ mun de ɲa bi yala a bɛ kala kari jamanadenw bolo bilen ma wa o kumana ko maa minnu yɛrɛ lakodɔnnen don ni jamana jolikɛnɛ suruli ye k'u yɛrɛ kɛ fɛn ye ka maa tɔw bila ɲani na i k'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ kuwa k'u kɛ keyike ye hakaja ko min ye jamanadenw bɛ lajaba ni fantanya kɔnɔ tuma min olu de ye i k'a dɔn k'a fɔ bannaw ye ko min ye i k'a dɔn ko ye sa ko maaw y'o taabolo de ye maaw tigɛ n b'o la wa u ka kumakanw k'a bɛɛ kɛ mɛ nkalon y'an bolo bi farafinna kirimo ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ le k'u kɔnɔ u ka bidon boli Mali parti politique dan ye Adama ye ne fana b'o fɛ yen bi ni n lamɛn n tulo b'i la Adama n'i bɔra a kɔnɔ a tɛ foyi tiɲɛ parti ye foyi a delilen don o la yɛrɛ misali la kabini i bɛ ka tanyana i bɛ ka parti tɛ ka fara bi ala kosɔn kabini Sumala Sise tanyana a bɛ ten dɛ parti tɛ ka fara a bɛ ten o k'i bɔ yen Bube Mayiga kabini a taara ale yɛrɛ ta tɔgɔ ti mɛnna bilen ale ka parti tɔgɔ bɛ mɛnna bilen Asuma CP e b'a tɔgɔ mɛn ne yɛrɛ t'o mɛn maa da bilen wala a bɛ tan de maa kelen de tɛ parti ye n'o tɛ yen n'o taara don min o ye parti cilen pewu ko maa kelen sa tɛ duguba ci nka a bɛ parti ci a bɛ duba lanɔgɔ a bɛ parti ci maa kelen sa tɛ duguba ci nka a bɛ duba lanɔgɔ a bɛ Mali parti sisan États-Unis ne kelen bɔra républicain fɛ foyi républicain baden démocrates fɛ ni kelen bɔra foyi o cogo kelen don a banna e maa ye hali ni nɔminɛ wulili kɔ dɔrɔn u b'i furan ka bɔ yen ka maa wɛrɛ bila ye sabu an tanya tɛ yen a banna awɔ an tanya tɛ yen ala k'an kunna min yɛrɛ bɛ ne tɔɔrɔ dɛ olu ta ye min ye a bɛna ta olu bɛnnen don kelen na awɔ u n'u ka taabolo bɛɛ awɔ nka anw de ma se ka bɛn kelen na i tɛ républicain ye ko bɛ démocrates fɛ yen ayi ni démocrates de bɛ n'u kɛra président olu de bɛ jamana gérer kosɛbɛ ni min bɔra a la olu de don a banna républicain mana na olu de b'a kɛ fana ni min bɔra a la o kelen don olu de don mais bi i bɛ ka fanga lajɛ kɛ parti taara ka taa ni min wulila k'i ɲɛ ŋɛnɛ bɔ i bɛ ka bɔ wele o bɛ mangu a Mali parti politique kɛra o de ye wa parti ni si tɛ yen ko jema ka kuma k'a maa bɛ dɛbɛ ni t'a bɔ ko jamanadenw yɛrɛ de ye u ka o taabolo ye k'a fɔ ko taɲininaw don taɲininaw don awɔ n'o tɛ wagati dɔ la ni ne yɛrɛ i bɛ mɛtiri tapo ni dɔ ye yan fɛ olu bɛ ɲɔgɔn na i bɛ tila ka taa olu fila ye ɲɔgɔn fɛ olu bɛ teriya la kɔfɛ olu bɛ tila ka fara olu ni wa u jɛ o jɛ gundo u fara o fara gundo waraka jɛ o jɛ gundo fara o fara gundo waraka ɲɔgɔn lebu wallahi ka ɲɔgɔn sigi mɛnɛmɛnɛ ni wolo kan ka taa ɲɔgɔn bila dabagira danga na lebu kurun kɔnɔ a banna sigi Mali parti da ye Adama ye dɛ i kelen bɛ bɔ Adama la a tɛ foyi tiɲɛ Adama ye wa Adama ye den min bange a ka ca sa dɛ a banna ala ka kunna miiriyaw bɔra a kɔnɔ ye IRD bɔra a kɔnɔ RPM bɔra a kɔnɔ hali Asuma ye Asuma CP bɔra ni Adama tiɲɛna barika Adama bangena tiɲɛ yɛrɛ la ala ka barika don Adama fo ka kɛ seere awɔ ala ka barika don a la
nga ma foyi tiɲɛ ye wala ma foyi tiɲɛ a ma senguruba dimi bila la a ma kɔdimi bila ma kɔdimi bila la wa tension ni jogajo ma sɔrɔ a bara a de ma kɔrɔni ala ka kunnaja moro an ka taa sugu la an ka taa sugu la groupe copain Ablaye Mayiga k'a fɔ ka wale manda n'a furumuso Mariam Jalo an ka cɛkɔrɔba moro n'o ye an bɛ ɲɛ ye an b'a fɔ sanga ani waati Kayiba Jabate k'a ka dugawu k'an ye mama national Njayi Sibi Kayiba Jabate moro k'u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu k'an ye ala sɔnna ma u b'a la an ka taa sugu la kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ moro an ya ni hakili b'a la an y'an bolo ɲɛsin yɔrɔ dɔ la kuma dɔ la ma dɔw kɔni y'an ka tiɲɛtigiya segin an ma politiki ko taasira la n'o URD an ko Sumala taara Sumala ko u k'a lajɛ u kana farafara dɛ an ka moro bi Sumala ko a farafara la dɛ n'u bɛ se ka hakili sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan moro a conférence de presse ba in tellement ka taa n'a ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ ko an bɛ taa tribunal la moro saya ka kunna dɛ a ma ɲi dɛ ka kunna dɛ wa tribunal la taa yɛrɛ fana ma ɲi hɔrɔnw ni ɲɔgɔn cɛ fiyewu ni ne ye Sumala ka denbaya ye dɛ a ɲi bɔ nin ko bɛɛ la a y'a fɔ asa ye n ko a ni Boubacar k'u sen bɔ nin ko in na u k'a t'u bolo ye aw tɛ nin dɔn a y'a t'u bolo ye parce que n'o tɛ u kun na Boubacar nɛgɛ k'a ka i kan bɔ an ko den a to i ka kɔkɔ n'i bɛ sugu tɔn na n'i ye bakasi kɛ i bɛ dun dɛ ala ka kunnaja kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ ne fana an b'ale ta min ye kunungu cadre de concertation sur les préparatifs du référendum constitutionnel mars kalo tile 19 moro awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nin gɛn bɛ k'an ka parti politiques olu ko nin tila min ye bɛɛ lajɛlen ni hakilina min ye a kɛnɛ kan za moro awa k'a dɔn min ye partiw a lakolojɔlenw bɛ kɛnɛ kan min ye ADEMA tun bɛ kɛnɛ kan URD tun bɛ kɛnɛ kan ADP Maliba ani PARENA moro olu bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan n'o bɔra aw k'a dɔn Semasi de l'imam Mamadou Diko ani FAR an ka wuli n'o ye premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibé ale ka parti ye n'o bɔra Espérance Nouvelle Jigiya Kura n'o bɛ Fuseni Amion Guineo n'a b'ale ya o maa ɲɛma ye moro ninnu kɔni ma ye kɛnɛ kan min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ma baara bali moro aw k'a dɔn min ye baara kɔni gɛrɛw ne ye Ablaye Mayiga n'o ye colonel ye moro journal dɔ de bɛ yen o kɛlen k'a sɛbɛn ko l'homme de l'année 2022 Mali kɔnɔ yan Ablaye Mayiga je répète je dis bien Jimé fana ye anw décoré Jimé Kanté ko le plus grand menteur Ay menteur ko le plus grand sauveur de l'an 2023 de début d'année l'homme de début d'année anw kɛra o de ye anw ma kɛ l'homme de l'année 2022 ye dɛ l'homme de l'année 2023 le début d'année a ko médaille de sauvetage k'a y'a di anw ma k'an y'a sauvé a ka jɛgɛwusu ko SOS kɛ a diyara ye a ko n'a ye Kasim ka détermination lajɛ ani Isa Kaba ka technicité a n'an ka SOS ko sira labila la ko sisan ko jɛgɛwuru de Kayi Kidal partout ça se vend partout au Mali ala kosɔn k'a ye médaille di anw ma médaille de l'UA a y'o di anw ma ani médaille de sauveur de 2023 mais a kana jɛgɛwusu de photo kɛ médaille nin kan ayi dɛ n'a y'o k'a kan an t'a minɛ dɛ an ka taa k'a Kanté moro ko da a ye jɛgɛwusu dɔ bila ka na Dara fɛ yen fɔlɔ ma d'a la dɛ Daramani olu kɔnɛ ma d'a la a y'o ta bila ka na bon a kɔni ye nin félicitation kɛ a n'o ta a ye dɔ bila ka taa Antoine fɛ yen k'a b'anw féliciter ko médaille de sauvetage a b'ara boro min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu kɔni olu jɛkulu ma ye ɲɔgɔn kan min ye directeur général de l'administration du territoire n'o ye Abdou Salam Jakite Jepkile kɛ moro aw k'a dɔn ale ye i da don kɔrɔfɔ la k'a bɔ waati min na moro aw k'a dɔn parti politique minnu bɛ yen min ye aw k'a dɔn kalo tile 30 tɛmɛnen moro olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye hakilinata di min ye parti politique 281 min ye aw k'a dɔn ni Mali dɔrɔn kɔnɔ ba min parti min dara a dɔw yɛrɛ bɛ yen hali ni invitation di mɔgɔ tɛ yen ka taa mɔgɔ tɛ yen ka taa mɔgɔ tɛ yen ka taa tiɲɛ yɛrɛ la
olu kɔni ka parti fɛn bɛɛ b'u yɛrɛ ka saki kɔnɔ tɔgɔ dɔrɔn bureau ye sakiba ye a ka yala a banna parti siège yɛrɛ ye so ye a banna Moro min ye awakado parti 50 Moro olu kɔni ye wulikajɔ kɛ awakado ka laminɛni kɛ o min ye parti belebelew ye min ye parti kolojɛlenw ye olu tun bɛ kɛnɛ kan min ye awakado parti 24 Moro o ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la sira labila dɔw kɔni bɛ olu y'u hakilinata di min ye awakado fɛn min filɛ nin n'o bɛ tali kɛ awakado référendum constitutionnel kan Moro n'o bɛ an ka jamana sariya sunba ale yɛrɛ falenni awakado k'o kofɔ ni ye jateminɛ kɛ min ye awakado an ka jamana kabini san 1992 constitution min n'o b'an kunna Moro caman yira k'a fɔ ko tɔ ka jɛ dɔw b'a kɔnɔ o de kɔnɔna na fiɲɛ caman bɛ yen ɔ min ye n'a ma bama yɛlɛma k'a fɔ ko awakado maa wɛrɛ nana fanga la n'o tɛ Alpha Umaru Konare o y'a kɔrɔbɔ o ma se min ye Amadu Tumani Ture o y'a kɔrɔbɔ o ma se Ibrahim Boubacar Keita o y'a kɔrɔbɔ o ma se ɔ cɛfurancɛ fanga in k'o de kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a la nka min y'a bɛna ta dɔw kɔni ba n bɛ a ma min ye dɔw y'a jira k'a fɔ awakado n'a bi kɛ u ka se k'a kan don awakado min ye tiɲɛ yɛrɛ la magistratw ni awakado kalankaramɔgɔw ani awakado min ye économiste fo ka taa se wolomasiri tabaw ma u k'olu wele u ka jɛ awakado min ye tiɲɛ yɛrɛ la jamana taabolo ani ka dɔn jamana fɛn caman bɛ yen u ko olu dɔ a kɔnɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ bɔn n'o fana kɛra o baara bɛ kɛ tuma jumɛn k'an bɛ se ka taa élection na tuguni o parti politique kelenw b'u jɔ ko fo élection ka kɛ nin don in wa dɔw bɛna sini an ye nin min don olu fana b'o bɔ a la tun awɔ o de y'a ko fiɲɛma yɔrɔ ye maaw ti bɛɛ kan kelen ka fo ka diɲɛ wuli u ka nin baara in kɛ an ka taa a banna lamɛlibaden ninnu dɔw ka dabila koyi a banna sabu fo ka taa jɔ an b'an si kɛ n'a ye a tɛ bɛn tɛ kɛ kelen kan dɛ a dɔw yɛrɛ tɛ dabɔ n kama o ye karamɔgɔ dɔw b'a la n'o tɛ assise nationale kɛra u ko k'u tɛ taa a ma kɛ wa a kɛra an k'an tɛmɛ n'a baara ye ten kɛ ni minnu ko k'u tɛ taa y'olu to yen minnu bɛ taa an ka diinɛmɔgɔ dɔw ko ko laïcité ka ɲi dɔw ko ko ka laïcité bɔ a la ko k'a kɛ islamique ye mɔgɔ sago de bi sɔrɔ adamaden sago sɔrɔla ala fɛ yan ayi jango jɔni jurumuntɔ fɛ an ka taa n'an ka baara ye Moro min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la min ye awakado Abubakari Tereta RPM Amadu Koyita parti min bɛ yen n'o ye Yelenkura ye Amadi Sangare Ze ka taa fara i ka dɔn awɔ min ye jeunesse alternance olu tun bɛ kɛnɛ kan Adama Isiji n'o Mari Manca Jara min ye a n'a ka secrétaire général Yaya Sangare n'o bɔra Jigiba Keita awakado PPR parrainant Yunusa Mediko RRDS n'o bɔra PRVM Fasoko olu tun bɛ kɛnɛ kan Ibrahim Ture APR Amadu Si min bɛ parti Aramata Plus ka taa se Fokob Mamadu Keita Miria ani awakado IRD ADP Maliba o maa ɲɛmaw ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Mali parti ma ban a banna minnu ma taa Fusena Mion Gino ka Kodem ani Moribo Seriba ka far an ka wuli ani Sonas Faso hɛrɛ Docteur Zumana Sakɔ ani Mahmud Diko ka semasi olu de ma ye kɛnɛ kan awɔ olu fana seko ye olu seko ye bɛɛ b'i yɛrɛ sago la Moro wajibi tɛ min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la maa min bɛ yen n'o ye ministre de l'administration territoriale ni Ablaye Mayiga colonel ni muɲu ni sabali tɛ fila ye Moro bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a sigilen don Moro awakado a ti kɔrɔtɔ a ti girin a bɛ bɛɛ lajɛlen lamɛn ko tɛmɛna nin cogo de la baara kan ka kɛ cogo min a bɛ kɛ ten a bɛ laban ka kɛ ten a banna o de don an bɛ don min na bi o dɔrɔn de don a banna n'o tɛ Yusu an bɛ san 10 kɛ nin cogo la bisi basa la ɲɛ ti sɔrɔ ko la bɛɛ ti jɛ n'a ye wa bɛɛ tɛna ban fana Daro Sangare n'ale ka fasiri ye Ala ka a ko ɲa ka d'an ma Ala ka lasegin k'an ye ka faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ ma ni fɛn fɛn kɔni ye faso ye ni faso denw ka hɛrɛ ye hali ni diɲɛ bɛɛ banna Ala ka sɔn anw y'o ɲini Ala fɛ awɔ hali ni bɛɛ banna Ala ka sɔn awɔ Yusu Nouvelle Horizon n b'ale ta Nouvelle Horizon ta an bɛ taa Kɛnparana an ka lakana tigilamaw jɔsen min bɛ yen ko poste de sécurité ko binganikɛlaw taara bi olu fana kan ni ka gendarme kelen k'o bɔnɛ a nin na ninnu ye bandiw de ye a bɛɛ bɛ jatigɛ
wale ke ba tigila mo ka ko ke bolo ma da yoro e ka bandi ya de farida abana no te uto fle ni ko bandi armée u abana ubuna tige madon fuyi o kumana yusu ko lu de tara shuru arabado janvier kalo nkletani kile ba flani mugani sabasa poste de contrôle mimbe kemparana ka balagata chun olu ka negenya mugan wati no inventory yusu o kumana ku ka bingani kono mi nye zandara makelenye ale ko ntora ko la ala ka hina la ka dairo nema o kumana ku ale ka marama fe ko uyo fana shweni ka o kese ndega ni ko la bae e mi ka do ko nunu ko aran forbi na tumami una na foni manu nungo o yasuru ya fusa atama ye ko ni yoro ko fole tano e kemparana e utukalo ba flani muga sana ko bingani taraka ika do ni yoro kile segere anga ulu masi tawa ulu la kanamba munumbe uye bingani ta kolu segere ma kelen ni tora o fana na ibai ka fo mi nyi ka do bingani ka taraka uka kasobo fana segere haka ja kemparana konna la mi nyi ka do ko ni ko bingani galaw nyekine do ka ke ni yoro ko folenga jango kasobo ere sangani wati we wuli ka nyeshi odema sante menena mi nyi ka do uka kasobo mi mbe ka do kemparana e bingani galaw tara shuru yenga yanya fo chugo mi utukalo o ba fulani mugansa ka dangari ka do kasobo na do kama uye sandara ma do fana bona nina akaja minye ka do ku kunda kasobonka minye binganingela nuye usera wati mi kasobo ko shiba mimbe no draman dambeleye uyo fana bone anina akaja tarata do octobre kalo kleta ani kele ba flani mugani fla san fana na utara kata ika do bin yoro kele ngano e kasubo e kemparana ka dangari ye natuguni ka bela jile chika yereke kasugo mina unge kene mamenye o alni ma ni mato ola bingani ngelo ko ne ku ye fereke uka ma mene mun ni zo were bunu mbe no ma mene ne were mun kumbe ko lu bela jile kana bla do kama o minye araba do temene ye koro janvier kalo kleta ani kele ba flani mugani saba saina yusu ko poste de sécurité mimbe no be o ka suru CMDT re o jabala la haka ja ba e kuchala ale ni yoroso osrala fe mie ni yoroko fole nye ko binganingela nune na shuru e ka beni ni ganye mu wati no inventory kana dangare ulu jose na ko ukun na moto de la no e bol fe se inflawe kana shuru yoro inga yusu ka cheninge ninga klaka afsa atama ye fe mie ni ngoye ko poste de sécurité mi infle ni e kembarana iba e ka fo ko binganingela ku de la ka ika do bin yoroko fole inga ko atasuma yoro be bla yena mi ika do ko ado kama maréchal lo chef dobe no e gendarmerie ale fona bonena ni na ni ko xeve ko ika do do o jenya munu nyo ko ke o lo yera ika do réseaux sociaux ka kuna foni cherna o sirafe o chuko kelena yusu ko be ika do ka foni bingani nge boati ni bingani nu munu vleni kataka kembarana o sigida segere ko wati na kibai ka fo sandama do ngonna la ka sigoro macha ya lede do o ko bingani munu miga ke kembarana konna la ko jekulu ba munu ndone do ni ngani wale ani jatige wale ke ba ekeliye no ye ga yade agali amadu kufaka mauye kulu togotika yenena ulu tika tigiyata utika foko aunde nodu wani je kulu ba flash shite ka fenvoni na okumana ko ulu dunde ka wuli ka joka bo bingani ani jatige wale nasira ulanga jamana konnala no lu ntedun no lu makumadun ambe nunu bla bandi ya minade bandi armée de do Maman Touré ni ale ka nobla se wanya bo nouvelle horizon no yusuka bidombolé do moro nouvelle horizon ni ale bla bisebenda susolo Yusufu Aidara no e masike ka Yusu ye moro awakado minye nyera la ningoni awakado minye un self-made men di BTP moro minye BTP ngana ide BTP angana ikado ale rebangena sa 1970 minye président directeur de l'entreprise Yusuf Aidara et YH moro avocado minye ni baraka yoroi aya sigi senga Yusu yere avocado aye murikala de ke minye kurane kala ayo ke minye avocado mamindo kala bebe manna fa awoni baraka donala abe mana fare moro mi avocado mamindo ma demela do armadea kadai wa moro slamedo Yusuf Aidara ni kado nyera la akabe san 2011 moro avocado nyera la ale akabete pedda yele olla mi avocado ni murkalande moro kai wulika joke mi jago misani chama tani gasike chama ayoke mi avocado ati salaya moro ale kon bi
ɲɛta de ɲini ka wali ɲini aw ka dɔ halala muru aw ka dɔ a y'o de sira taama muru de kɔnɔna na sa Yusuf Aidara aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka dɔ bina ka bi min ye aw ka dɔ a bɛ sow jɔ n'o bɔra siraba dilanw a ka entreprise a kɔni ɲɛsinin don o ma nka muru a y'a daminɛ kilisi duman bɛɛ jumɛn tu bisimila ye muru ko ko ni b'a daminɛ i ka dɔn i b'a daminɛ ni sira dɔ de ye muru a ka dɔn nin don masina ale kɔni walasa ka ɲamaw jɛ min ye damanda yɔrɔ dɔ la a ka dɔn ale kɔni wulilo marché nɔfɛ a wulilo marché nɔfɛ muru marché i ka dɔn ale kɔni taara min na o marché o la tɛmɛna ma ale ye jija ka bɛningelen sa bɛningelen salen kɔ muru a ye wuli ka jɔ kɛ ka baara caman kɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la muru jago yan'o cɛ jago fitinin aw ka dɔn min ye sɛnɛkɛ fɛnw produits muru a kɔni b'olu san k'olu feere muru a tɛre ka taa contrat d'assainissement ɲini muru a ka dɔn a y'o sɔrɔ o de sɔrɔlen muru a ka dɔn min ɲamaw de cɛ min ye murula min na nka bi n'a ka bi a ka entreprise min b'a bolo a bɛ baarakɛla maa 100 ani maa 30 bɔ. Jɔn b'a fɔ ko barika tɛ ale ɲaman cɛ maa 100 ni 30 ngo jɔn b'a fɔ ko ale barika tɛ a bɛ daminɛ n'o de ala ka barika don baara la i bolo dɔrɔn a banna baara kolon tɛ yen koyi maakolo de bɛ yen fɔta muru min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ye minɛnw san minɛn min n'o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn awɔ min ye minnu ye a bɛ se ka baara k'o la cogo min na muru de kɔnɔna na aw ka dɔn nin maa kofɔlen a yɛrɛ nana ka na mini baaraw daminɛ muru aw ka dɔn kɛra tare ye a ko awɔ min ye ale ka wuli ka jɔ tiɲɛ yɛrɛ la maa caman y'a dɛmɛ dɛ nka i ka dɔn ale ka musokɔrɔba ani a mɔkɛ muru a n'a furumuso ladiriw muru olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka dɛmɛ sera a ma muru olu ye wulikajɔ caman kɛ min ye a bɛ se ka ɲɛta a bɛ se ka sabati cogo min na ko nka bi n'a ka bi muru a bɛ awɔ secteur minier la n'o ye sanubɔ ye o baarabaw muru a bɛ kan olu kɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awɔ min ye nin maa kofɔlen min filɛ nin ni sɔrɔ bosonbaa don nin maa kofɔlen min filɛ nin muru ni adamadenya ka d'a ye kosɛbɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ muru aw ka dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Joyila ani Sanso muru aw ka dɔn awɔ min ye o sira entretien nin bɛɛ lajɛlen ye aw ka dɔn min ye kilomètre 45 muru a janya bɛ t'o la a kɔni y'i jɔ n'o ye min ye aw ka dɔn a bɛ foli lase maa min ma o ye kolonɛli Asimu Koyita ye muru kɔsa in na min ye aw ka dɔn olu yɛrɛ ka faso min ye aw n'o ye Banikɔ ye ko waleya min aw ka dɔn n'o taara ka Banikɔ wɛrɛw sɛgɛrɛ muru olu ye nin ɲini a mɛnna muru olu ye nin sira taama a mɛnna nka bi n'a ka bi conseil des ministres tɛmɛnen muru y'a jira k'a fɔ aw min ye baaraba n'o ye siraba aw ka dɔn n'i y'a mɛn dugu ka yiriwa sira don o fɔra dɛ wa an yɛrɛ tun y'a fɔ yan nka u ye a jaabi a banna awɔ an tun y'a kuma fɔ yan janjo kun jɔrɔla n'a ko ye yan kosɛbɛ Joyila nka a jaabira a yɛrɛ sewara kosɛbɛ Doyilakaw ka ngile de fɛ yan awɔ kɛ baro min ye aw ka dɔn a ko o diyaralen kosɛbɛ baro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la baro aw ka dɔn min ye nin min filɛ nin conseil des ministres la baro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ye waleya min dara min ye Joyila Masigi Kwale baro aw ka dɔn o sira min filɛ nin ko baara bɛna kɛ o la baro ko nin kɛra nimisiwasaba ye min ye aw ka dɔn Banikɔkaw ma nin kɛra nisɔndiyaba ye Banikɔkaw ma ka sɔrɔ i ka dɔn yan'o cɛ Yusu yɛrɛ tun bɛ sira labɛn min ye walasa awa dugudenw n'o ye a balima na a fa na a baw na a balimaw ye u bɛ lafiya sɔrɔ olu bɛ se ka tɛmɛ sira la cogo min ka taa u mago dilan ale ma faso ma kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma dɔrɔn ma ɲini a ma faso ma kɔnɔ a ma faso ma kɔnɔ nka ni siraba in dilanna k'a ban ne yɛrɛ dege bɛna a ka sɛfan feere Bamakɔ yan ka se ka taa jɔnni Zele Musa Ture sɛ maralaba dɔ Joyila dɛ muru o tuma aw ka dɔn min ye nin siraba dilan min filɛ nin min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Yusu Aidara i ka dɔn a ko k'ale nisɔndiyalen don muru a bɛ se ka fɔ tare wa ale bɛ foli lase aw ka dɔn transition a n'a maa ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma u ye hakilina min ta muru aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen sira min bɛ yen n'o bɛna labɛn Joyila Masigi Kwale Kebila muru aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ani sira dɔ bɛ yen min bɛ tɛmɛ Kwale fɛ muru ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna labɛn muru aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la
nin min filɛ nin ko nin bɛ kɛ masigikaw ye baninkokaw a b'u bɛɛ lajɛlen nimisi wasa inshallah o tuma min ye aw k'a dɔn mara ale bɛ foli lase Asimu ma ale bɛ foli lase minisiri ma n'o ye madame Danbele Madina Sisoko ye i ka dɔn nin waleya min taara ani nin baaraba min bɛ ka kɛ a barika Ala ye ni sɛbɛn bonya bɛ mande bonya masigi bɛ mande Usman Sagara ni ale ka fasire an y'a bɔ sous-sol kɔnɔ a ka Sagara a banna fasiri ɲana lase ko ɲana wa bonya masigi min kɛra i k'a dɔn Asimu ye a fana n'a ka kan ko n'i ka basira kari ma 9 bɔ k'i tɛ se Asimu na Aisha de y'a fɔ Aisha ko n'i ka basila kari ma 9 bɔ k'i tɛ se Asimu n'i ka basila kari awɔ kɛ e ma kumakan in faamu maninkakan don ko n'i ka basila kari ma 9 bɔ k'i tɛ se Asimu na e kungo kɔnɔ wara ala ko basila kari fa ka k'i bolo fɔ 9 a tanna i bɛ sɔrɔ ka wɔɔrɔ ye musokɔrɔba neni fufala kɛ kosa n'a wulila k'i sigi ko ni nka n y'o de fɔ n ko maaw k'u kuma cogo dɔn ko nin ko in bɛna kuncɛ caman bɛ malo dɛ wallahi malo ma daminɛ bi yan a banna gɛlɛya tun bɛ min bilen a banna caman ye ŋanamu ni dɔgɔyama ta k'anw sɛgɛrɛ k'an lagosi ka fɛn bɛɛ kɛ ka sɔrɔ t'a kɔnɔ ko dɔn u tɛ foyi dɔn a la nka olu ma surasi ninnu ye maa sugu jumɛn ye surasi ninnu bɛna taa ɲɛfɔli k'u ye o sabu anw ye minnu sɔrɔ u bolo yan u t'o fɔ olu ye sa nka u bɛna ye u ka taabolo ni kow cogoya la Aisha ko ne ko dɛ ko ninnu dɔrɔn tɛ prisonniers ye ayi ko prisonnier dɔw bɛ san 12 ko dɔ wari yɛrɛ kɔnɔ kɔrɔwari yɛrɛ kɔnɔ prisonnier politique olu fana ka labila sa olu ka labila i n'a fɔ Asimi ye nin kɛ cogo min na k'o fana ka kɛ yen ten sa a banna o kuma Yusu prisonnier politique est-ce que o tɛ Mali la bon ne ma d'a la dɛ ni kɔni wari dun i bɛ minɛ bon wari dun fana caman b'a dun ka boli voilà o de la prisonnier politique tɛ yan nɔ parce que yan'i ka minɛ n'i ye boli bɛɛ bɛ taa kɔrɔwari kelen de la bala a banna kumana Yusu an bɛ bi kunnafoni an tɛna ɲɔngiri yan